séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo. Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. Hôtel Lafiya référence do. Filɛbaw ani an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen k'an ka foli bɛ aw ye jani ale sugandili la don o don ka se k'aw ka kibaruyaw olu sɔrɔ Segu bakɔfɛla la min ye Farakɔ mara la Kamalen duguladenw y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ka dugu kɔnɔ minɛn bɛɛ lajɛlen de cɛla ka taa n'a ye welewelemada k'o ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma bɛ se k'u magɛn cogo min na yaasa u bɛ se ka segin u ka dugu kɔnɔna na wolomasiri tabaw ko min ye malidenw ye maa 90 kɛmɛ sara la 94 olu wasalen don ni wolomasiri tabaw ka baara ye an ka jamana kɔnɔ Malimɛtiri y'a yira sa k'u ye min ye kɛmɛ sara la maa 80 buruburu 80 buruburu 5 olu wasalen don Furancɛla fanga ale ka baara la Malimɛtiri ale nanzaralakaw ka jɛkulu ye min ka sɛbɛn bɔ ko 17nan o de ye nin ye ka kɛ ni Mali jamana mara a bɛ ka kɛ cogo min na Général d'armée Assimi Goïta ale ni Vladimir Poutine ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru la kunungo min bɔr'o la an na o da aw tulo kan kiiriko ta bunakun kan sa min ye kiiri tigɛbolo min ye Motikaw fɛ ni Gawo b'ale ka mara kɔnɔna na o procureur ba ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa Gawokaw fɛ yaasa cogo min na u bɛ se ka kimɛli kɛ baara kuraw bolodali ko ta nasira la dugudenw sen bɛ se ka don ko la cogo min sɛnɛ kibaruya la an bɛ taa Tɛnɛngu Welesebugu ale ni Kangaba nin fa nuna sa bɛɛ lajɛlen da bɛnna min kan o ye faso ka nɔgɔ min n'o kan ka d'u ma o de ti ka ye san fana kɛra zanni kelen yɔrɔ dɔw la degun bɛ a la n'o y'a sɔrɔ Tɛnɛngukaw bɛ jɔrɔ la Welesebugukaw olu kɔni y'a yira sa ko samiya daminɛ cogo ka ɲi olu fɛ yen Kitakaw fɛ yen denmisɛnnin 2 ko dɔ ye poison kɛ olu kɔnɔ waleya in kɛra cogo di an na ɲɛfɔli kɛ o la Gawokaw fɛ yen damanda min bɛ yen n'o ye Ntakakaw fɛ yen sa kamalenin 3 kɔni a yira k'a fɔ ko olu fana fatura o damanda in kɔnɔna na kɔkan kibaruyaw olu na se ka kɛ k'an ka kibaruya tɔ bɛɛ lajɛlen dafa an n'an ka marabolo n'an ka togodaw Falaye Keyita bi a sɔgɔmada in na Ana Jara ani ne yɛrɛ sɔɔni Sam na walawala a bɛ se k'a faamuya cogo min na. Bamananw ko ko dugubila ka fisa laadawuli ye wa bolikuma dɔn fana ka fisa ni sen ka di ye dɔrɔgu kɛlɛliko hukumu kɔnɔna na min ye Burkasumugu sifinw ye olu ye barosigi kɛ barosigi min kɛnɛ kan u ye dugutigiw bɛɛ lajɛlen wele marakɛbaw dugutigilakaw kafotigiw musokuntigiw ni denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ka jɛkulu ka taa fara min ye polisilakaw ma sigida fɔlɔ kɔnɔna na sa min ye u yɛrɛ ka procureur ye u y'ale wele a ka danga n'o ye Musa Gino ye ale ye min sɔrɔ ka fɔ kɛnɛ in kan ye ka kɛ bilasirali ye ka ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninw ye drogue kɛlɛli la Falaye an ka ta Musa Gino yɛrɛ da ko k'ale yɛrɛ drogue ta han nka an ka ta yɛrɛ da comme outrage à magistrat bɛ sisan a yɛrɛ n'a fɔ maaw k'a lamɛn. Ajiwani kelen bɛ dɔnkili da aw minɛna anw de fɛ yen ne de mandat d'a kan a ma dɔnkili da an ka wuli k'an jɔ dɛ an bɛɛ nɔ don bamanankan ye toden de ye i ye dɔ ta dɔw bɛ bɔ ne mana kuma tali kama n nana ka na procureur ba n'a bɛ f'o ma Mahamadu Dukure nana ale de représenter yan ne y'a ka dangan de ye n tɔgɔ Musa Dirisa Gindo kunu a tatɔ so a donna an ka bureau kɔnɔ a ko Gindo i ka mɔgɔw ka fɛn bɛ yen n nana a fɔra ko ka prix di n ye prix di mɔgɔ fɔlɔ ma o ye alimami ye san 3 an nana don min ko équipe bɛ tribunal la ko équipe sale alimami bilala an ɲɛ ani terrain juma o juma an tun bɛ jouer wa an bɛna reprendre donc an k'an b'a reprendre ko camion tigiw bɛ terrain kan
ngo bɛ taa fɔ commissaire u k'a lajɛ u k'a y'an bila denmisɛnninw ka kulonkɛ yɔrɔ do chiffre tɛ yɔrɔ yɔrɔ jate n'an bɔr'o kɔnɔ thème min taara i b'a dɔn Mali la an bɛ thème ta thème ɲɛnamaw do mais a bɛ fɔ tuma bɛɛ ko wagati ka dɔgɔ don ɲuman an bɛna wagati ɲuman sɔrɔ alimami m'an cɛla o sini bɛ y'i tɛ yen don min na n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka kungo n'a ɲɛɲɛ ban k'a ban recommandation ka ta i b'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ kumana k'a ye procureur ɲininka ko procureur b'a kalama anw b'a kalama dɛ mais an ka lamɔ tiɲɛna drogue ko gɛlɛyara jɔn nɔ don an bɛɛ nɔ don drogue bɛ sɔrɔ min a bɛ feere min jɔn bɛ taa san u bɛ minɛ cogo di min bɛ minɛ consommateur de bɛ minɛ minnu b'a ta ni dun b'a ta a b'i ka jugu i ka santé de ma ni dun b'a ta a bɛ de mako sa wa n'olu dira anw ma k'u b'a ta anw fana b'a fɔ ko n'u bɛ fɛ ka bɔ a la parce que somɔgɔw dɛsɛra anw fana b'u bila ka taa kasobonba la ajiwani kelen bɛ dɔnkili da a minɛna anw de fɛ yen ne de ye mandat d'a kan a ma dɔnkili da an ka wuli k'an jɔ dɛ an bɛɛ nɔ don polisiw b'u se la tramadol kelen est ce que aw dɔ bɛ yan jɔn delila k'a ta dɔ k'a fɔ jɔn delila k'a ta mais a bɛna min d'ale kan kɔfɛ ale t'o dɔn dɛ Fane a ye commissaire remplacer Mawulud ne ye tramadol ta o ye ne kirikala de ta ka taa bila a ka bureau kɔnɔ n procureur lama ka tila k'an ta fitiri la dugu la ka taa n jigin so mɔgɔ ko mais i ye nin ta mun na n ko n bɛ fɛ k'a dɔn a bɛ min kɛ a ma ɲi dɛ a y'a ta a k'a lajɛ a tɛ mɔgɔ faga dɛ mais a bɛ min di n'i ye kelen kɛ i t'a kɛ maa y'anw minɛ an denw de b'o ta a ye dɔrɔn ko kuma fɔ ne tɛna don a la o siyasi mɔgɔw y'a fɔ minisiri ko ka min minɛna ka san 3 o ka don kaso la ballonni b'o la tafu b'o la fɛn bɛɛ b'o la assimilé mais sisan ko police de proximité bamanankan gɛlɛn ne ka dɔ de dɛ mais n bɛna jaralakaw ni taralaw dege bamanankan na ani bozo a fɔra ko police de proximité polisi kɔrɔ o tɛ lakanabaga ye wa proximité o kɔrɔ ma maison se trouve à proximité du goudron n ka so bɛ goudron da kɛrɛfɛ population bamanankan na an saratina n ko y'i minɛ an b'i minɛ o kan parce que n'a fɔra population ma fɔ a la u yɛrɛ ka dilannen de ye bamanankan ka gɛlɛn dɛ police de proximité a bɛ créer wagati min na ani idée dɔ de créer la ko ka polisiso gɛrɛ fɛn dɔ la fɛn min mago bɛ polisiso la jɔn mago bɛ polisiso la bi anw de mago bɛ polisiso la n'anw ye population ye aw ka commune 1 kɔnɔ aw b'a dɔn polisiso joli bɛ yan polisiso 7 gendarmerie 3 aw ka 12e min a wolola polisiso jumɛn de la o ye commune 6e ye sisan ne ka dɔ bɔgɔya k'a kiri n ko n bɛ boli manafɛn bɛ n bolo fo ni min ja ka gɛlɛn n'a jɛra ni o bɛ sɔrɔ ka ne minɛ wa yan'u ka taa fo Korofina ka taa polisiw nɔfɛ ka na n'olu ko na ne minɛ o y'a sɔrɔ ne tilala o mais proximité sɔrɔla mun fɛ u ye 12e créé k'a bila aw kɔrɔ yan sinon poste tun bɛ yen i b'a sɔrɔ foyi t'u bolo n'u ko aw wulila ko mobili tɛ yen bon o de police de proximité ka gɛrɛ wagati la ni mɔgɔw mago b'a la yɔrɔ o yɔrɔ i ka se k'a ta i m'a ye ni musokɔrɔbaw kɔrɔla jiminɛn bɛ bulu kɔrɔ bere bɛ bulu kɔrɔ selilaga bɛ bulu kɔrɔ n'u wulila dɔrɔn masiw ka mɔgɔ wele u b'a ta polisiw b'an kɔrɔ ten de bon n'o fɔra o jɛra ne bɛ CNJ mɔgɔw fɔ denmisɛnninw u bɛ wɔgɔbali kɛ parce que CNJ ni fɔlɔ tɛ kelen ye ne ye CNJ kɛ a ye débat kɛ minnu bɛ mɔgɔw nafa a ye kuma fɔ mɔgɔw bɛ min sɔrɔ a bi ne k'a ye commissaire caman ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan OCS kana fara kan procureur ka na c'est parce que anw fana tɛmɛna nin sira fɛ o de kama n'aw kungo bila anw minɛ parce que anw m'a dɔn min b'a la anw tɛ n'a ka fɔ an ka ye sinon anw yera ka tɛmɛ o de ye problème ye CNJ continuer n'a y'a ye a y'a fɔ polisiw bɛ ka ban ka fɛn dɔ fɔ aw ye Dawara y'a fɔ o ye collaboration de ye aw kana siran a ye n'a fɔ n'u y'aw minɛ an m'aw b'u bolo parce que olu b'aw minɛ olu bɛ bɔrɔkɔnɔfɛn bɛɛ de cɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ye bɔrɔkɔnɔfɛn bɛɛ cɛ dɔrɔn u bɛ taa di procureur ma procureur an ye baara kɛ a filɛ procureur de b'a woloma min nɔ b'a la min nɔ t'a la anw fana tɔgɔ cɛ yɔrɔ min e y'a ye falen o y'a bila
o fana bɛ fɔ o bɛɛ n'i ta de don mais même b'a fɔ polisi min b'aw bolo ɲinan polisi min b'aw bolo aw commune kɔnɔ tribunal min bɛ yan misiri minnu bɛ yan an bɛɛ bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ fili bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ parce que an bɛɛ bɛ ji min n kɔni bɛ min fɔ aw ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka polisiw gɛrɛ anw na polisi y'anw dɔw de hali ni marifa b'u bolo ne filɛ garde-corps tɛ n kɔ yan n bɛ yan mais polisiw bɛ se ka tugu n kɔ fo n ka so o ye jumɛn ye parce que sariya kɛlen don ka fɛn dɔ kalifa ne la i y'a est-ce que mɔgɔ bɛ yan min bɛ se ka ne datugu mais ne yɛrɛ bɛ bɛɛ datugu hali polisi mais ala ko k'i k'i muɲu i k'i ka baara kɛ sinon ne ko ko nin ma sisan Fane ma n ko Fane sisan sa yanni n ka bɔ yan fɛn bɛ yen a bɛ bɛɛ minɛ i bɛ taa jɔ i fɛ yen a bɛ dɛsɛ de mais a b'a kɛ a bɛ compte rendu kɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ ka polisi de proximité bonya an ka gɛrɛ u la an ka da yen o sɔgɔma o sɔgɔma ni min ye min sɔrɔ a ye boli ka taa fɔ a ye taa fɔ o de b'a ko ɲa ne bɛ bɔ kuma na ala k'an bɛn ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Dirisa Gindo procureur ka danga sigida fɔlɔ kɔnɔna na Burkasubugu sifinw olu kun farala ɲɔgɔn kan ko ka drogue kɛlɛliko kuma k'o ɲɛfɔ ka baro sigi k'a ka ale taara ye a ka procureur tɔgɔla n'o ye Dugure ye dantigɛli min n'a y'o kɛ a yɛrɛ ko ko nin de kɔni ye ale hakilina ye an bɛ to kiiri bunakun kɔnɔna na hali bi nka an bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen Gawo ale bɛ kiiribo min kɔnɔna na sa o ye Mopti cour d'appel ye cour d'appel ale procureur ba n'o ye Mamadu Banjugu Jawara ye a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa Gawokaw fɛ yen kimɛli bɛ se ka kɛ cogo min ani fasodenw fɛ kiiri bolo minnu sigilen don u fɛ olu bɛ baara kɛ cogo minnu na baara in ye tali kɛ magistrat minnu bɛ yen n'olu bɛ ka baara kɛ Gawo yɛrɛ kɔnɔna na kiiri tɔgɔ la kasobon baarakɛla minnu fana bɛ yen n'olu bɛ ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiribon tɔgɔ la a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na a y'a yira sa k'a fɔ a nakun ye min ye o ye ka kimɛli kɛ kimɛli min b'a to sa maaw yɛrɛ kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan siri sɔrɔliko ta na sa ani kiiritigɛ minnu sigilen don sen kan min ye mara yɛrɛ kɔnɔna na sa marabolo kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jo sariya lafasali baaraw fana kɛ n'olu fana ye ɲɔgɔn ye ka hakililajigiw kɛ u la sa kiiri yɛrɛ kan ka taa sira minnu fɛ ani sariya minnu tigɛra mɔgɔw hakilinaba ye mun y'o la yaasa a ka se ka commencer k'i sɛbɛn sigi sen kan yɛlɛma bɛ se ka don baara kɛcogo la ale kun taa kun ye o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Gawo ale dugu yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye procureur ye n'o ti procureur ye ni ale yɛrɛ si sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa Gawokaw fɛ ka taa kimɛli kɛ an y'a fɔ aw ɲɛna ko min ye Segu marabolo la ba kɔfɛla la Segu yɛrɛ ni Farakɔ cɛ o ye kilomɛtiri 20 ye nka a bɛ ba kɔfɛ nin y'a tile 16 ye dugu min bɛ yen n'o ye Kamalen ye Kamalenkaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko olu ye degun sɔrɔ dugu in kabini utu kalo tile 5 san 2026 Bamanan ni Jigwa wale kabaw kɔnɔna na sa olu ka dugu kɔnɔ ma mɔbɔ mɔ la hali dugutigi min ko k'u k'u jɔ ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ u ye ale yɛrɛ kɔni bɛ dasi min ye dugudenw ye maakɔrɔ fara denmisɛnnin kan k'a bɛɛ lajɛlen kɔni gosi maa minnu ye waleya in ye sa u y'a yira sa ko Kamalenkaw fɛ maa ninnu nana moto 30 ɲɔgɔn ko la a bɛɛ lajɛlen n'a ka marifa kɔni don marifa juguru yɛrɛ kɔni kɛra ka dugutigi yɛrɛ walon ka t'o bɔ k'o bi min ye dɔgɔrɔba minnu bɛ ka busan ta olu bɛɛ lajɛlen kama dugu maa bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen labɔ min ye ni maloya kɛbaga ninnu ye sa u kɔni selen ka se dugu kɔnɔna na sa u ye fɛn o fɛn bɛ dugu kɔnɔ n'o ye dugu kɔnɔ maa ye u y'a bɛɛ lajɛlen labɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye min ye n'o y'a sɔrɔ duguladenw ko ka sigi ka fɔ ko k'u tɛ sigi ka fɔ la u ban'o ma pewu u ye duguden bɛɛ gɛn ka bɔ tuma min na sa dugu kɔnɔ mina k'a daminɛ dɔw yɛrɛ ko a ma ko ala farala dugutigi kan n'o tɛ k'a tun bɛ se ka to ani tun bɛ se ka to a la nka a yirala k'a fɔ maa n'i ma to waleya in senfɛ dugudenw kɔni gɛnna ka bɔ dugu kɔnɔ pewu u gɛnnen ka bɔ tuma min ye Kamalen dugu kɔnɔna ye sa u ka sɔrɔ ka donni daminɛ u ka sagaw u ka misiw u ka baw u ka faliw fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye bagan ye u y'o bɛɛ cɛ ka bɔ jiginɛ minnu bɛ u fɛ yen ni malo bɛ o kɔnɔ u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jiginɛw bɛɛ labɔ ɲɔ ta k'olu bɔ batiri litiyɔ minnu bɛ yen pano minnu bɛ yen sɛziw hali muso furulenkuraw ka minɛn minnu tun bɛ so dɔ kɔnɔna na n'o ye furuminɛnw ye u ye nin bɛɛ lajɛlen cɛ ka dugu fɛn bɛɛ lajɛlen cɛ hali min seli u m'a to dugu in kɔnɔna na ka sɔrɔ k'u ka drapeau k'o dulon ye dugu donna ni dugu bɔda la n'o y'a sɔrɔ sira surun tun bɛ tɛmɛ Kamalen fɛ ka taa Farakɔ dugu kɔnɔ bi f'i ka taa munumunu minimanakaw fɛ i bɛ se ka Farakɔ sɔrɔ cogo min na bi dugudenw kɔni sa nin y'a tile 16 ye welewelemada bilalen don sa fanga tigilamaw fɛ u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na sabula olu yɛrɛ dɔn k'a fɔ ko min ye waleya in ye n'u ma segin ka t'u ka dugu kɔnɔ a ka gɛlɛ u bolo samiyɛw olu daminɛna
saman filalakaw ale ni farako marabolo bɛɛ lajɛlen bi u jɔrɔlen no sabula bamanjɔlen ni wale kaba ninnu mirina min bɛ u la maa si tɛ a dɔn dugudenw kɔni ka welewelemada don ka ɲɛsin fanga tigilamaw ma yaasa cogo min u bɛ se ka u magɛn ni samiya in na u ka se ka segin ka t'u ka dugu kɔnɔna na wa minɛn bɛɛ cɛla ka taa dugu min na fana bɛɛ lajɛlen b'o dugu fana yɔrɔ dɔn bibi in na o dugulamaw fana olu fana kɔni sigilen no sa bɛɛ lajɛlen ni kamanagan ninnu min na bɔ nin ko in tɔ kɔfɛ maa si tɛ se ka o dɔn nin waati ale la. Kayi mara kɔnɔna na min ye polisilakaw sajolakaw fɛ yen min ye sajola polisiso ye sa ale ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye commissaire de police Ibrahim Abidina Gino ye ka da an ka o ye Nun Sise ye o ye commissaire de police ye kalo in tile 16 siganama 4 u y'u bolo da olu kan ko sabula min ye warimarayɔrɔ kɛsu dɔ ye u y'o da kari k'o filenkolonci k'o da kolonci sanu minnu b'o kɔnɔ k'o bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa ni o ye waleya in ale ye tali kɛ yɔrɔ min dakarili la sajolakaw fɛ yen maa minnu don sa olu kɔni bɛ sanu k'a suma k'a feere min ye sanu yɛlɛmali baaraw k'olu kɛ ani maa minnu bɛ wari falen kɛ u b'o baara kɛ kalo in tile 5 n'o ye utukalo tile 5 n'a tile 6 ye waleya cɛjugu kɔni taara ka ɲɛsin ma maa minnu ye nin waleya in kɛ sa u kɔni ye kɔfuru fɔri in u y'o dakari sanu kilogaramu 50 o tun bɛ a kɔnɔ o bɛ taa bɛn sɛbɛn wari miliyɔn 34 ani waa 60 ma u taara ni o ye min ye musaka min tun bɛ n'o yɛrɛ fana tun ye sanu fila ye sanu nɛgɛ fila ye o fana bɛ taa bɛn sa min ye miliyɔn 2 ani waa 9 o ɲango ma u taara n'o fana ye maa ninnu sa sɛgɛsɛgɛli de nana kɛ brigade maaw fɛ k'a dɔn k'a fɔ jɔn ye nin baara kɛ sajola dugu bɛɛ lajɛlen ni sajola lamini bɛɛ lajɛlen u y'o bɛɛ lajɛlen mɔnɔbɔ min ye polisi min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa n'o ye Amadu Seku Fɔnba ye ale min ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sa ka taa sensa k'a ye k'a fɔ kayikaw fɛ yen dɔw bɛ olu bɛ bɛn ɲɛ la su ni tile dɛ a tɛ kɔ tigɛ yɛrɛ on s'en donne à tous les enfants ni min nana m'o tɛgɛ fa taw polisi ko nin di laada ye u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ siganama fɔlɔ u y'u tɛgɛ da o kan ka o minɛ ale minɛlen sa a ko k'ale k'a bɛ kelen tɛ dɛ an jɛra ka nin ko in kɛ an y'a kɛ sajola de o la sa ale minɛlen ale fana ka sɔrɔ ka wasa ko tɔw bɛ yen CC san 28 ale bɛ a la min ye GT ye san 20 ale bɛ a la NMT o fana ye u b'a fɔ ma ko EMI san 34 AB ale bɛ ala san 16 i bɛ taa mun ɲini nin na sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko nin siganama bɛɛ lajɛlen minɛlen kɔfuru fɔri u y'o dakari cogo min u y'o ɲɛfɔ sabula sajolakaw fɛ yɔrɔ dɔ bɛ u b'a fɔ ma ko canal min ye sajola baraji kanali kɛrɛfɛla la ye k'u taara dakari k'a fili ji kɔnɔ ka taa n'u yɛrɛ ye mɔnikɛlaw de bilara sa sɛgɛsɛgɛlikɛlaw nalen u ka sɔrɔ ka don sa ka kɔfuru fɔri labɔ papiye minnu bɛ bugunatigɛ ko in na ka se k'olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'o bɛɛ labɔ nin waleya bɛɛ lajɛlen min ye bozow ye u ye dɛmɛli k'a ko la yaasa kɔfuru fila bɛ se ka ye cogo min na sanu kɔni u tilar'o la sabula u tilara yɔrɔ min na u y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ u y'a bɛɛ tila kɛnɛ kan bɛɛ taara n'i ta ye ka sɔrɔ ka nɛgɛkolon fili ji kɔnɔna na o la sa min ye tapa ye i b'a dɔn k'a fɔ kabini ale bilara Kayi polisi direction régionale kunna ale ko kokajɛ miirina de nana ni nin ye ka se ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ min ye tapa Uri Demba Jalo ye a n'a ka cɛdenw Kayi marabolo la bi k'u ka nin baara ɲɛna sabula u y'a kɛ ka kɛ ni polisi directeur régional ye n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone o min fana kɛlen ka dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ ministre Dawudu ale yɔrɔ n'o o ye jamana kɔnɔna lakana ye sajola polisiw ko k'u fo u ka baara kɛ ɲɔgɔn ɲuman na Kayi polisiw bɛɛ lajɛlen k'u fo tapa Uri Demba Jalo fala ale tilara Kayi la o a bɛna ba de tigɛ sa ka faleme tigɛ sa k'i kunna wɔlɔfɔw fɛ ka yaasa ka se ka taa olu fana ka maa jugu minɛ sabula o don ko a taara misiw caman den minɛ ka segin ka na n'a ye wɔlɔfɔw olu fɛ yen tapa a n'a ka baarakɛlaw k'an b'u fo Kayi kɔnɔna na Mali mɛtiri ale ye nanzaraw ka jɛkulu ye jɛkulu min sigilen don an fɛ yan sa n'a bɛ kimɛli kɛ adamadenya ni maaninfinw yɛrɛ kɛcogo kan kunun ko ale y'a ka jaabi bɔ k'a bin k'a yira sa k'a fɔ ko malidenw kɔni k'u wasalen don bi kosɛbɛ min ye nin jɛkuluba in ye kunun ko kalo tile 19 Bamakɔ dunanjigiso dɔ kɔnɔna na a ka jateminɛ ta ko 17 na a y'o jaabi de bɔ ka bin Mali ale kɛcogo kan a yira sa k'a fɔ ko min ye malidenw kɔni ye bi u dalen don kosɛbɛ furancɛla fanga maaw la ale ni wolomasiri tabaw jaabi kunfɔlɔ min n'u y'o sɔrɔ sa u y'a yira sa ko maa 2,000 ani 220 u ka jaabi ye tali kɛ o la olu bɛɛ lajɛlen ɲininkara k'a daminɛ maa minnu si b'a daminɛ san 18 na sa ka taa u y'a kɛ n'o ye min ye baara in yɛrɛ kɛra k'a daminɛ avril kalo tile 10 ka taa bila min avril kalo tile 24 na
u y'a kɛ yɔrɔ minnu na sa an ka marabolo kɔrɔ n'an b'a fɔ ma région kɔrɔ 9 ani Bamakɔ kɔnɔna na min ye 100 saradala maliden maa 88 buruburu 5 olu ko bi kɔni k'u dalen n'o furancɛla fanga ale baara kɛcogo la jamanakuntigi n'o ye Général d'armée Asimi k'a ka baara kɛcogo 100 saradala maa 72 buruburu 1 ko olu fana dalen n'o jamanakuntigi ka baara kɛcogo la min ye malidenw ye u ka nisɔndiya n'u ka fɛnba min ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye basigi ni lafiya kɔni bɛ ka na dɔɔni hali n'o y'a sɔrɔ maa ɲiningalenw kɔni olu y'a yira sa 100 saradala maa 74 buruburu 6 olu ko basigi ni lafiya bɛ ka na dɔɔni an ka jamana kɔnɔna na olu masiri tabaw sa olu de kɔni jɔyɔrɔ ka bon danayaba de dalen don olu ka jateminɛlikɛla ninnu ka jateminɛw la u ko min ye 100 saradala maa 94 buruburu 2 olu de y'a yira bi k'a fɔ ko olu masiri tabaw kɔni k'u dalen don olu la o ka nisɔndiyaba ye min ye sa n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ 100 saradala maa 55 buruburu 3 olu kɔni y'a yira kosɛbɛ k'a fɔ olu masiri tabaw bɛ se ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ dunko juguya ni yuruguyurugu fana kɛlɛli u y'o kimɛli kɛ n'o y'a sɔrɔ san 2022 dunko juguya ni yuruguyurugu ale tun bɛ 100 saradala 81 buruburu 5 la bi u y'a yira sa ko jiginna ka na 36 buruburu 8 o la san 2026 ale ni 26 o kalo 6 kɔlɔw kɔnɔna na kimɛli ale bɛ tali kɛ fana ka ɲɛsin AES jamana ma ko min ye jamanaden minnu fana dalen don Mali kɔnɔna na AES la u bɛ taa se maa 100 saradala 84 buruburu 3 ma u y'a yira sa k'a fɔ ko n'i y'a bakuruba jateminɛ sa maa 98 o de y'u ka nisɔndiya yira ka ɲɛsin AES ale ka kɛlɛkɛcɛ minnu sigilen don sen kan u ka se ka baara kɛ ka ɲɛ basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min na cɛncɛnfuga jamana 3 in kɔnɔna na n'o ye Mali Burkina ani Niger ye Mali ni Irisi ka bolodi ɲɔgɔnma fana kɔnɔna na 100 saradala maa 87 olu sɔnnen don o baara in fana ma n'i y'a bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ sa maliden kɔni sa 100 saradala 100 kan min ye 54 buruburu 5 o malidenw bɛɛ lajɛlen y'a yira bi k'a fɔ ko min ye basigi bɛ ka na dɔɔni an ka jamana kɔnɔ nka u bolo ni a tora tancogo la baara min bɛ ka kɛ ni segimakɛ kɔ ni a ko tora tancogo la k'a bɛ se ka taa se 100 saradala 77 ma yanni san kuncɛli cɛ ko bɛɛ lajɛlen ka laɲini o ye basigi ni lafiya bɛ se ka don Mali jamana kɔnɔ cogo min na Mali mɛtiri nanzaralakaw ka jɛkulu b'an fɛ yan n'ale bɛ kimɛli kɛ jamana kɔcogo kan ale de ye nin baabu bɔ kununko ka bi Mali ale ni Irisi ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na kununko min ye Irisilakaw ka kunnafonidiso n'o b'u ka jamanakuntigi ka kunnafonidiso ye Kremlin maaw olu ye bataki bɔ k'a yira sa ko min ye an ka jamanakuntigi Général d'armée Asimi k'ani Vladimir Poutine k'u kumana kununko kumaw ye tali kɛ min ka lakana dɔ bɛ se ka far'o kan cogo min basigi ni lafiya bɛ se ka na cɛncɛnfuga jamanaw la cogo min na min ye Kremlin maaw ka sɛbɛn ye o y'a yira sa ko jamana ɲɛmaa 2 ninnu ka kuma a ye tali kɛ min na kosɛbɛ o ye ka kimɛli kɛ baara minnu sigilen don sen kan fɛɛrɛ minnu bilara sen kan olu fɛn bɛ sera ka wasa bi minnu ni gɛlɛya bɛ minnu na u y'a yira sa k'a fɔ ko kuma kɔni senfɛ sa yiriwali u y'u da don o la sigikafɔ ka se ka dɔ fara o kan ka se ka faamuyali kɛ ka se ka jamanadenw olu kuntilenna dɔn u y'u da don o fana na min ye Kremlin maaw ka communiqué kɔnɔna na sa u y'a yira sa ko Général d'armée Asimi ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko a ka waleɲuman dɔn bɛ ka taa Irisilakaw ye u bɛ ka dɛmɛ min ta ka don Mali wolomasiri taba ma u ka se ka baara kɛ ka ɲɛsin Bamajɔ ni wale kɛbaw ma min bɛ diɲɛ fan bɛɛ bi min ye bingali laban minnu kɛra an ka jamana kɔnɔna na fana Asimi Goyita y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ folini ta ni ta ka ɲɛsin Irisilakaw ma wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra ka wolomasiri tabaw senkɔrɔma don n'o baara kɛcogo ɲuman na Kremlin ka sɛbɛn kɔnɔna na fana u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye baabu ninnu ye a ye tali kɛ bolodi ɲɔgɔnma ka jagoko ta na sira fɛ sɔrɔko ta na sira fɛ ani adamadenya bɛ se ka sinsin cogo min jamana ɲɛmaa 2 kɔni y'a yira sa ko ka dɔ fara o sira in kan yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na sɔrɔko bɛ se ka kɛ cogo min na maanifinw ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kuranko jiko ka taa se nafoloko ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogo min yiriwali baara bɛ se ka na cogo min na kabini san 2021 Mali furancɛla fanga maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ni Irisilakaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o bibilama ko o kɛlen no wasa ye Faransi ale kɔni jɔyɔrɔ dɔgɔyara kosɛbɛ Mali ka baaraw kɔnɔna na kabini Irisilakaw sen donna a la min ye nisɔndiya kɔni bɛ ka sɔrɔ baara in na ka kɛ ni Kremlin mɔgɔw ka sɛbɛn min ni an y'o sɔrɔ baabu in k'a kɛra kununko fala ye. Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne kaw fɛ fala ye Fajala Fofana ale kɛlen no bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagne kaw fɛ ale yɛrɛ kɔni kun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ fala ye a wasara
a ka maaw taara u wasara o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten f'ale n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Duniya Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa u ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagne kaw fɛ yen an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu o warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. An ka sigida ni marabolo kibaruyaw an bɛ o daminɛ ni sɛnɛ kibaruyaw ye tɛnɛnkunkaw fɛ yen fala ye ko tɛnɛnkun yɛrɛ kɔrɔ filakan na ko ka malo fara ɲɔgɔn kan kabini tɛnɛnkun yɛrɛ marabolo sigi waati san 1918 san ko tɛnɛnkun tɔgɔ sɔrɔla malo ko o de senfɛ ɲinan tɛnɛnkun kɔnɔna na sa sanji kɔni ma kɛ wasakoba ye n'o y'a sɔrɔ san 2025 sanji min jiginna nin waati kelen na o tun taalen no se sa fo milimetiri 334 ma ɲinan ta in bɛ 307 la tɛnɛnkun marabolo kɔnɔna na sa san nacogo o kɔni ma kɛ wasa ye dugu fan dɔw ye sa sɔrɔ dɔw ta bɛ labɛn na hali bi yɔrɔ dɔw bɛ ka ja wa min ye ji fana ye o ma don kɛrɛnkɛrɛnnen na yɔrɔ minnu na ni ji bɛ sigi sabula tɛnɛnkun ninnu kɔni ye yɔrɔ minnu ye ji yɛrɛ tɛ kɔtigɛ san kalo 12 fala ye olu yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ o ye koyi yɔrɔ minnu ɲiginnen don Moti mara la ale ni yuwaru ninnu olu b'o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nka o yɛrɛ k'a fɔ bi baji yɛrɛ ma don olu yɔrɔ la kuma tɛ yɔrɔ minnu yɔrɔ jalenw ye o la sa n'o y'a sɔrɔ malo kɔni taari 1980 u tun b'a fɛ ka o kɛ u y'a ye k'a fɔ sa baara bɛna gɛlɛya kosɛbɛ degun min bɛ u kan kosɛbɛ o ye k'a fɔ ko min ye bagan yɛrɛ ye mun bɛ se ka sɛnɛ kɛ n'o ye misi ye sɛnɛkɛ misiw olu tɛ ka sɔrɔ maa minnu fana tun bɛ n'olu bɛna baara kɛ n'olu tun bɛ sara 5000 tile kɔnɔ a nana ye k'a fɔ nin waati na olu ta kɛ minnu bɛ sara kalo la 5000 olu nan'u ta kɛ 10500 ye maaw yɛrɛ tɛ ka ye kuma tɛ k'u sɔrɔ k'u don baara fana na min ye tɛnɛnkunkaw kɔni fɛ yen sa u y'a yira sa k'u bɛ k'u démerdement yaasa samiyaji tɔ min dulonnen don o ka kɛ wasa ye u ka sago ka se ka sɔrɔ sɛnɛko ta nasira fɛ Welesebugukaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ka sɛnɛ tacogo ka ɲi kosɛbɛ wa olu wasalen don k'a fɔ ko ji min n'u tun bɛ k'o ɲini u y'o sɔrɔ taari 10,029 818 u kɔni ko ɲinan n'Ala sɔnna ma sa u bɛna n'o kɛ sumansiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kaba bɛ o la keninge bɛ a la saɲɔ ka taa se malo ale ni fini tiga ale ni sɔ o fana bɛ a la kɔɔri u y'a yira fana k'u bɛna o fana sɛnɛ min ye tɔni 71 460 ni dɔrɔmɛ 7 ko u bɛna o lajɛ sa ka se ka o sigi sen kan u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ni ko wɛrɛ ma kɛ olu ka ko taabolo bɛ ka kɛ cogo min na sɛnɛ tacogo kɔni ka ɲi olu fɛ yen ji jigicogo ka ɲi nka jɔrɔna ye min ye sa o kɔni sa sanji yɛrɛ mago bɛ suman mago bɛ kaba sumansi minnu na ale ni sumansi minnu nana di olu ma ni o ye kaba sumansi ye o y'a to u ye yɛlɛma don u ka ko la maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko u kɔni bɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ sa n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ kaba ninnu kɔni olu tun bɛ den cogo min na ɲinan ta ninnu ko bɛna den ka tɛmɛ o kan nka o y'a yira sa k'a fɔ ko gɛlɛyaba min bɛ yen o ye olu yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la bi dugukolo yɛrɛ de kɔni sɛgɛnna kosɛbɛ musaka fana tɛ maa bolo ka fɛnw san mun bɛ se ka dugukolo la kurakuraya k'a dilan k'a d'i ma o degun yera u la wa min ye minɛnw fana nali ye n'o ye sɛnɛkɛfɛnw nali ye kuma tɛ nɔgɔ ni a tɔw bɛɛ lajɛlen ni binfagalanw ko o y'olu sɛgɛn kosɛbɛ nin waati in na angɛrɛ min ni gouvernement kɔni bɛ k'a fɔ k'a b'o feere u ma fala ye u m'o sɔrɔ dɛ olu yɛrɛ de wulila ka taa angɛrɛ san u yɛrɛ ye 5000 wa bi bi in na min ye kilo 50 ye o de bɛ ka feere o la
wa min ye Welesebugu n'a nɔngɔndugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ olu ɲɛ bɛ min na u yɛrɛ sera ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ani sɛnɛ dɛmɛbaa minnu b'u fɛ yen ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ u ka laɲini kɔni bɛna sɔrɔ ni sanji n'a tora nin cogoya in na. Kangaba marabolo kɔnɔna na olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko sanji kɔni sumayara kosɛbɛ o ye degun don baara la kosɛbɛ ni olu ka sango ni ɲinanta ta k'a lajɛ a cɛ ka jan ɲɔgɔn na koyi sango milimetiri 400 sango milimetiri 700 ani 14 o de kun jiginna nin waati na nka ɲina a bɛ 429 na sanji bɛrɛ ma jigin gɛlɛya n'a ta bɛɛ sa o kɔni sera ka wuli ka jɔ kɛ yaasa cogoya min na sɛnɛ yɛrɛ u ye ŋaniya min ta 104 149 tɔni ko o ɲini sumansi la ko u bɛ o baaraw kɛ taari 776 o sanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kɔni bɛna mun kɛ o ye ka kaba k'o don ba la keninge ale ni malo min ye taari 105,705 ye u bɛna o kɛ tiga la min ye tɔni 31,801 u b'a fɛ k'o kɛ nakɔlafɛnw na ɲinansan kɔnɔna na ɔtufalen maa minnu fana b'u fɛ yen olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati na kɔni yɔrɔ minnu sera ka dilan kɔɔri ko ta na sira fɛ o ye 3,442 ye taari la kɔɔri yɛrɛ sa o kɔni bɛ ka min ɲini a la sa u sigilen don ka min kɔnɔ o ye 3,100 o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na yaasa min ye Kangaba mara bɛɛ lajɛlen 100 sara la a ka se ka kɛ 100 ye nka yen fana nɔgɔ min bɛ yen n'o ye ire ye o kɔni dɛsɛ bɛ u la kosɛbɛ min ye dugukolo fana yɛlɛma cogo ye ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye ani binfagalaw ni u mago bɛ fɛn minnu na olu caman bɛ yen u ma se ka olu sɔrɔ u sago la nka min ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni wuli ka jɔ kɛ sa fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ se ka faga joona u yɛrɛ ka se ka u ɲɛsin olu ma taari 108 ɲɔgɔnko o kɔni tiɲɛnen don u bolo ka sababuya kɛ min ye nɔgɔ ni binfagalaw ni fɛn minnu bɛ don olu ma se ka na nka o bɛɛ n'a ta u ko k'u kɔni bɛna u cɛsiri yaasa cogoya min na yanni octobre kalo cɛ ni ji tora sen na u ka se ka wasa sɔrɔ kow olu kɔnɔna na sangaw olu y'u bolo bila u kun fala ye min sera musow tɛmɛnen kɔfɛ sa sangaw yɛrɛ u ka gouverneur u ye san dugu bɛɛ lajɛlen wele fala ye min se min ye ko k'o di yaasa k'a di wolomasiri tabaw ma kunungo baara in ale bɛɛ lajɛlen kurunba karilen Ousmane Sangare n'o ye colonel major ye n'o ye san gouverneur ye ale ni u ka maire ani dugudenw bɛɛ lajɛlen ka taa fara lieutenant colonel Al Umrani kan sefa wari 1,000,000 ani 100,000 ani 18,000 u y'o sɔrɔ k'o d'u ma fala ye o ye wari ye maintenant min ye baloko ta sira fɛ ye malo sɔrɔla sukaro sɔrɔla makɔrɔni sɔrɔla tulu sɔrɔla ale ni kɛnɛya minɛn minnu n'u bɛ se ka baara kɛ n'u ye teliya la nin bɛɛ lajɛlen dira kunungo kan yɛrɛ kɔnɔna na lieutenant colonel El Umrani ma ni ale ye 23e régiment infanterie min sigilen don sangaw fɛ yen u y'a yira sa ko nin jar'u ye a bɛnn'u ma a b'a to cɛdenw ka nin kura fiyɛ u la baara kɛcogo ɲuman na sangaw olu fɛ yen kita min ye ka poison kɛ denmisɛnninw kɔnɔ ko o sigana bɛ dɔ sigana 2 yera ye wala in kɔni sera sa ka denmisɛnnin 2 sɔrɔ fɔlɔ o ta kɛra min ye kɔfilabɛnkaw olu fɛ yen yen sa a yira sa ko min ye funankɛni dɔ sa min si bɛ san 2 ɲɔgɔnko la dɔ de kɔni filɛ nin sa ka fɛn jima dɔ d'u ma i b'a fɔ ko nɔnɔmugu n'i y'a k'i da kɔnɔ i nɛ b'i da fa maa min y'o kɛ fala ye kelen wɛrɛ filɛ ka taa kɛ Segu Bugunikaw fana fɛ yen tuguni a yɛrɛ y'a ta kɛ denmisɛnnin min na sa o kɔni bɛ san 7 la o k'a da a n'a nɛn k'a dafa si ma kɔrɔba ni si ye muso in bolila de koyi ka taa ka fini bɔ a la k'a falen ka ni jɔ nka o bɛɛ la u y'a cɔmi min ye kamalennin ye sa petinin ye k'ale kan ka bila ka na Bamakɔ ye a bɛ se ka furakɛ cogo min ni empoisonnement ko in kitakaw fɛ yen k'a sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna polisilakaw fɛ ka se k'a ko finman n'a jɛman bɛɛ lajɛlen dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na Ndamanda min bɛ Gawo mara la n'o ye Ntakakaw fɛ yen funankɛni 3 ko olu kɔni bɔnna u ni na Ndamanda in na nin kalo in tile 18 studio tamani maaw y'a yira sa k'a fɔ ko kunnafoni kunfɔlɔw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ n'a fɔ ko maa ninnu kɔni k'u ye fɛn dɔ de kɔni min fɛn min n'o taara a ma taa u jimi sira fɛ a taara u nun fɛ u ye u caman kirikara a na kɛ essence don u kɔni y'a ta kɔlɔn dɔ de kɔnɔ saba bɛɛ lajɛlen u kirinna ka bi wa a kɛra u sata ye u na se dɔgɔtɔrɔso la tuma min na k'u ka janajaw kɛra kunungo Gawokaw fɛ yen maa 40 ka kalan kɛ olu kunna yaasa cogo min na dugujukɔrɔmugu min bɛ don Bamajɔle kɛbaaw ma o bɛ se ka kisi o ma cogo min na o kalan sigira sen kan Direkaw fɛ yen kunungo musow b'a la cogo min denmisɛnw b'a la o cogoya la ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye fɛn o fɛn n'i y'a ye n'i t'a dɔn sa i ka na i k'i yɛrɛ tanga a ma o la sa togodala maa 40 maa ma falenw olu taara sa kalan in bɛ ka kɛ olu kunna ka ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ye préfet n'o o ye colonel Ablaye Traoré ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan
ka taa fara minisiriso bɛ muso ni denbaya kunna sa olu ka bolofara minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen fana nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ u ni UNICEF ma olu ka dɛmɛ Kulukorokaw fɛ yen yaasa cogoya min na musow ka gɛlɛya furu kɔnɔ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na gosiliba min bɛ ta ka du ka dɔ ka bɔ o la bogotigiw ni muso pasenda maaw y'olu wele ka kalan kɛ olu kunna baara in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ sa min ye alimaw ka baɲumankɛtɔnw olu ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na min ye nin ko in ye sa ko min ye denmisɛnw b'a la cogo min na bogotigiw b'a la cogo min na cɛmisɛnninw fana b'a la o cogoya kelen na bɛɛ lajɛlen ka se ka min ye ɲɔgɔn faamuya guwakɔnɔsigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na maa 70 o de welela ka na sa ka na kalan kɛ olu kunna n'o o ye VBG ye an sɔngo boloci ale daminɛna boloci min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa senfagabana k'a fɔ moto plaki dili baaraw olu daminɛna an sɔngokaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in ye ale sigira sen kan Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ minanw olu bɛ sɔrɔ cogo min na n'o o ye sɛbɛnw ye k'olu ɲini k'olu di yaasa a ka se ka kɛ nka ko an sɔngokaw fɛ yen katakanitigiw fala ye k'olu de caman talen ka taa u ka fɛnw di mototigiw ko k'a fɔra ko maa kana moto boli ka bɔ dugu la ka na dugu la k'olu b'u ta kɛ cogo di k'a ka d'u ye dɛ nka ka moto de ta ka bɔ Awusa Fulani k'e bɛna an sɔngo dugu kɔnɔ ko ka na plaki ta walima ka bɔ Tasiga ka bɔ a tɔgɔ di Labɛnzanga mugu bɛ ci la fala ye k'olu b'u ta kɛ cogo di k'u k'o ɲɛfɔ olu ye n'u ye an sɔngo ɲɛmɔgɔ ye sa u y'a yira sa k'u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan cogoya min na u bɛ se ka u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka taa olu mɔgɔw nɔfɛ boloci an sɔngokaw fɛ maa minnu bɛ yen n'olu ka denmisɛnninw ka baloko ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a daminɛna sa kunungo an sɔngo dugu yɛrɛ kɔnɔna na denmisɛnnin minnu si bɛ san tile 6 la ka taa se kalo 59 ma fura in ale bɛna d'u ma vitamine A bɛ a la Abdelazol o fana bɛ a la ka kɛ sa u y'a yira sa k'u bɛna maa jɛkulu 250 de sigi sen kan yaasa boloci bɛ se ka teliya cogo min na an sɔngo marabolo kɔnɔna na u y'a yira k'a bɛ to senna sa fo utu kalo tile 22 o tɛ sinikɛnɛ ye k'a kan ka kun cɛ o la kɔni daminɛna kunungo o la sa k'a ɲini no denw bangebaaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka bɔ n'u denw ye cogoya min na u bɛ se cogo min na ka ninnu ko kunbɛn minisiri 2 olu bɛ taama la segukaw fɛ yen mara kamabɔli minisiri n'o ye général de brigade Isa Usman Kulubali ye ale ni minisiri min bɛ Segu ni dɔgɔkun kunna Mamu Dafe olu sera segukaw fɛ yen kunungo fala ye u selen u kunbɛra Segu gouverneur kura fɛ Saka Magasa ale y'u kunbɛn Segu donda yɛrɛ la minisiriw u y'a yira sa k'a fɔ ko u wasara kunbɛli a diyar'u ye o kɔfɛ sa u taara Segu gouverneur la Segu mara ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan préfet bɛɛ lajɛlen bulon min kan ka Kurunbokari bi n'o ye dugutigiw ka bulon ye o ɲɛbila baaraw bɛna kɛ cogo di min ye mara kamabɔli ɲɛmaa ye fana ale fana ni a ka maradenw minnu b'ale ka mara kɔnɔna na n'o ye préfet ni sous-préfet ye Segu marabolo bɛɛ lajɛlen olu fana bɛɛ lajɛlen wele bulon Kurunbokari baara kan ka sigi sen kan cogo min u y'o ɲɛfɔ min ye cadrew ye olu ni minisiri olu ye hakilila falen kɛ baara bɛna na se ka ɲɛ cogo min na k'o fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni hinɛ o don ye bi ye fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye minisiri Asaba Jalo ye ale fana bɛ Motikaw fɛ yen nka kunungo yan'a ka taa don in ni waleya in sigira sen kan kun min na ni ka Moti sugandi baaraba minnu kɛra ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na colonel major Asaba Jalo n'ale ye an ka kɛnɛya minisiri ye a y'i da don o la a ko ɲinanta kɔni kɛlen don sa an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na musow ni cɛ minnu bɛ nin baara ninnu na fana n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛw ye ka se ka gɛlɛyaw bɔ maaw kan a y'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn a y'a yira sa ko san 2025 kɔnɔ baara minnu kɛra dɛmɛ minnu sera ka kɛ a y'i da don o la Asaba Jalo y'a sinsin min kan kosɛbɛ o ye bɛɛ lajɛlen kan ka hinɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ i taalan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati na AES jamana na fɛɛrɛ minnu sigira sen kan a y'olu fana sangalamati bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ o ko la cogo min na kunungo nin baabu in a ye nin fɔ ne Ala sɔnna a ma bi Motikaw fɛ yen don in ale kan ka ɲɛnɛma maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila ani degun bɛ maa minnu kan dɛmɛ min na taa ta ka don olu ma Motikaw olu fɛ yen. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma
Sumatra fiɲɛ foroko Sumatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Utu kalo tile 19 diɲɛ seleke naani maaw kɛlen k'o don sugandi k'o kɛ fototalaw tɔgɔla don ye. Don in hukumu kɔnɔna na sa ministre Mahmoud Dafe kunun ko ale ye bataki kɛ, bataki min ni a y'a yira sa k'a fɔ ko fotota kɔni dugula ko tɛ Mali kɔnɔna na yan. A ye misali ta Maliki Sidibe ka Maliki n'o ye Bagadajikaw ka Maliki Sidibe ye, Seydou Keita ni ale fana ye Jabalangana ye, Abdramane Sakali n'o ka Sakali yɛrɛ place bɛ Bamakɔ Mɛnɛkɔrakaw fɛ yen, Jango Sissogo ani fototalaba minnu ye baara kɛ an ka jamana kɔnɔ, ja jɔyɔrɔ, ja miirina, ja bɛ se ka fɛn minnu ye, o la sa a ko nin don yɛrɛ bɛ ka ɲɛnamaya ka bɛn ni waleya min ni o bɛna sigi an ka jamana kɔnɔ yan kalo 3 dɔrɔn an bɛna natɔ kɛnɛ kan n'a fɔ ma san 2 farafinna tɔgɔla foto o talen bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye Biennale la photographie ye. Mahmoud Dafe ko sa k'u ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin fototalaw ma u ka baara kɔnɔna na, ja jɔyɔrɔ bi ko maa si tɛ se k'a fɔ ko o ka dɔgɔ min ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ la, sabula fɛn caman bɛ yen jaw de taara ka se ka bila ka se ka maaw ka se ka hakililajigi kɛ o la. A ko fɛɛrɛ ni dabali min sigira Mali ɲɛmaaw fɛ yaasa ka se ka jako sinsin ka jako don ba la, o baaraw bɛna sigi sen kan. Wa maa minnu fana bɛ yen n'olu sugandira Mali yɛrɛ kɔnɔna na n'olu tɛmɛna na ye rencontre de la photographie la Bamakɔ kɔnɔna na n'o tako 15 bɛna sigi sen kan, a y'olu fana fo k'olu waleɲuman dɔn u ka baara ɲumanw kɛli la jata nasira fɛ k'a ɲini u fɛ ja ɲumanw u ka se ka olu dilan, sabula ɲɔgɔndan de fana don yaasa Mali jaw u bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na farafinna bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jata baara min na an ka jamana kɔnɔ yan, o baara bɛ se ka sinsin cogo min na. Ministre Mahmoud Dafe a ka kunun baabu ye tali kɛ nin na, a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jata donba in yɛrɛ ye sa a baara bɛɛ lajɛlen bɛna daminɛ an fɛ yan Bamakɔ yan novembre kalo nata in na ni malidenw kelen k'u labɛn ka a kɔnɔ. Min ye ɲɔgɔndan in ye sa ale kɔni tako 15nan ne nin ye san 2 o san 2 o bɛ kɛ Mali kɔnɔ, farafinna fototalangana bɛɛ lajɛlen bɛna o ɲɔgɔndan o kɛnɛ kan ka na jaw ta, ja minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka mara ka kɛ sini ma sinikɛnɛ ma tamasere ɲɛnɛmaw ye Mali ale ni diɲɛ ni farafinna bɛɛ lajɛlen ma. Babu a y'a kun cɛ ni foli ni tanu ye ka ɲɛsin jatala bɛɛ lajɛlen ma, mun dɔnnen ani mun ma dɔn, cɛsiri k'u ka fara dɔ fara baara kan hali bi. Seko ni dɔnko an ka seko ni dɔnko ɲɛgɛnkɛlaba n'o ye Ablaye Konate ye, diɲɛ kurukaralen kɔfɛ a fɛ a bɛna na n'a ka jaw ye, jaw ni a ka tɛgɛnɔw yaasa maaw bɛ se ka mun ye cogo min, a yɛrɛ ka kuma ko jaw ni a bɛna na o de fɛnsɛ Bamakɔ musée kɔnɔna na yan yaasa k'a yira maaw la k'a fɔ ale ye baara min kɛ Bamakɔ musée ba kɔnɔna na a bɛna na nin ja ninnu bila ye. Ministre Mahmoud Dafe ale de ye nin baara in ɲini a fɛ yaasa a ka se ka na nin kɛ an ka jamana kɔnɔ. Jadulon in ale bɛna n'a daminɛ sa septembre kalo tile fɔlɔ ka taa bila a tile 30 la n'o o ye jaw ni ye. A ko n'i ye jaw ni ta k'a lajɛ a bɛ tali kɛ an ka fɛn kɔrɔw la, a bɛ tali kɛ an ka maaya la, yelen minnu bɛ bɔ, dibi minnu bɛ bɔ, mɔnɔbɔ minnu bɛ kɛ ka hakilina sigi olu la, ale ka baara bɛ tali kɛ o de la. Ablaye Konate ko min ye ja in ye a taara n'a ye New York kaw fɛ yen, a taara n'a ye Londres kaw fɛ yen, min ye Paris ye, Tokyo ka taa se Venice ani Dubai ninnu bɛɛ lajɛlen ma, nin filɛ nin ye ni o ye a ka baara bolo laban kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen sen kan, a y'o de fara ɲɔgɔn kan fana a bɛna n'o kelen de fana yira Mali kɔnɔna na yan. Museum min bɛ yen n'o o ye farafinna tɔgɔlata ye kɛrɛnkɛrɛnnenya New York kaw fɛ yen ni ani Londres olu ka centre min bɛ n'o sigilen no sen kan, ale ni centre Pompidou ka taa se musée des arts mondiaux ma Tokyo kaw fɛ yen, k'olu bɛɛ lajɛlen ye nin tɛgɛnɔ in ye Maliden ɲumanya hukumu kɔnɔna na ni ɲinansa hukumu kɔnɔna na sa a ko k'a diyagoyalen don a kana ni a ye an ka finiw, an ka bagiw, an ka jaw, an ka fɛn minnu bɛ yɛlɛma ka taa se maanifin yɛrɛ hakilina miirinaba minnu bɛ tali kɛ miirinaw la sa, min ye an ka duguw sigicogo n'an ka maanifinya taacogo ka taa fara adamadenya yɛrɛ sigicogo kan, olu bɛɛ lajɛlen kolosolen don ɲɔgɔn na k'o de kɛ miirina ye, miirina min n'o y'an ka jaw ni ye. Ablaye Konate a bɛna na o de fɛnsɛ bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna a ma musée ale kɔnɔna na Bamakɔ yan. Min ye l'Amérique jamana ye ale kɔni ko ko a ma sɔn diɲɛ seleke naani tɔgɔla kiiribon ye n'o o ye CPI ye, o la sa k'olu kɔni bɛ u kɔn bi u b'u kɔn sini. CPI ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ ko min ye o kuma min fɔra Américains fɛ nin ye k'a bɛ dansagi jo sariyaw la han, k'Américains k'u yɛrɛ minɛ o kumaw la.
Moyen-Orient ale kɔnɔna Israɛlɛnw y'a yira sa k'a fɔ kɔni k'olu tilalen don kari tɛmɛnen sa Américains ye fɛɛrɛ min sigi ko ka Gaza sigi sen kan Benjamin Netanyahu n'a ka duguladenw kɔni tɛ ka ɲɔgɔn faamuya o la sabula Américains y'a yira sa fo bɛnkan de ka sɔrɔ Gaza lafiya bɛ se ka don ale kɔnɔ cogo min na Golfe jamanaw min ye Émirats Arabes Unis ye ale ye jalakili ta ka ɲɛsin Iran ma ko Iran kɔni ye missile fili ale ka bateau fila kan bateau fila in na sa ko kɛlen kɔfɛ ale ni Iran ka jago kɔni u ni ɲɔgɔn cɛ ko o bannen ye nin ye pewu Senegalikaw fɛ yen min ye jɛkulu min sigilen don sen kan n'o bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli kɛ Senegalikaw fɛ yen ale ye sɛbɛnbɔ kunun ko k'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ bi n'olu kan k'u ka sɔrɔw fɔ ko magɛn bɛ a baara in na kosɛbɛ a ko k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ sa ko bɛɛ ka se k'i ka nafolo min b'i bolo sɔrɔ min b'i bolo i k'a fɔ ko n'i ye Senegal ta k'a lajɛ maa minnu n'u yamaruyalen don k'a kɛ 100 sira maa 56 de y'a kɛ maa 3,000 ɲɔgɔn ko bi olu si lajɛlen ma se ka u ka baara in kɛ ka kɛ ni a waati ye a ko ko min ye Assemblée nationale président b'a la cogo min ministre b'a la ten jamana ɲɛmaa yɛrɛ b'a la ten ale ni baarakɛyɔrɔ caman maaw ko olu bɛ nin ko in humu kɔnɔna na minnu ka hakɛw ma fɔ hali bi Iran ni Mauritanie olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Iran jamana ni jamana cɛ siranabɔ ministre ye ale ni Mauritanie taw fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira la kumaw ye tali kɛ min na sa farafinna an fanfɛ bolo kumaw bɛɛ ni kɛnɛya bɛ se ka sinsin cogo min na silamɛ diinɛ hukumu kɔnɔna na babu ale ye tali kɛ o la min ye Pakistan fana ye ale fana ni Irankaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Pakistan min ye fɔ ka bɛn sigi sa États-Unis ale ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira sa ko min waati laban in na sa gɛlɛya min sɔrɔla ko in na ko ka se ka o ban Iran ka fɛla di yaasa sigi ka fɔ ale bɛ se ka kurakuraya cogo min na Kenyakaw fɛ a yiralen don k'a fɔ sa ko Américain maa 7 olu kɔni fara ye siraba ka hélico dɔ senfɛ n'u ye pankuru min sanfɛ pankuru dɔ o kɔni ko de binna sa u ka kuluju dɔ fanfɛla la yen waleya in kɔni a kɛra sa sabula bɛɛ lajɛlen bɛ Kenyakaw ka ko dɔn maaw bɛ taa yɔrɔ minnu lajɛ ko a ko kɛra olu de senfɛ min ye Américain 4 kɔni sen bɛ a la maa 7 minnu n'olu fatura pankuru in ale binni senfɛ Cameroun ni RD Congo olu y'a yira sa k'a fɔ sa ko u ka jamana kɔnɔna na sa maa 100 ani maa 7 olu kɔni tora yɔrɔ la yɔrɔ min na sa ni dugukolo kɔni yɛrɛyɛrɛla ye n'o ye Damanda ye Damanda dugukolo yɛrɛyɛrɛ min n'o kɛra sa Zamoyikaw fɛ yen maa 107 kɔni de fatura la Cameroun ale ni Centrafrique ani ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ ni cɛsuru bɛ siran sa minnu bɛ n'olu dulonnen don halisa dugukolo in jukɔrɔla la olu bɛ se ka labɔ cogo min na RD Congo maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in na ko ambulance gosili ani mugu bɛ ka cili min ambulance la sa ko kɔni bɛ ka Ebola tɔ juguya ka taa fɛ maa 1000 ɲɔgɔnna bi a yɛrɛ don k'a fɔ sa ko Ebola kɔni bɛ o de la RD Congo kaw fɛ yen Nigeria olu fɛ sa jamanakuntigi kalata o yɛrɛ kofɔ baaraw kɔni bɛna daminɛ nka a bɛ ka daminɛ waati la waati min na ni sɔrɔko gɛlɛya bɛ Nigeria yɛrɛ kɔnɔna na Zimbabwekaw fɛ yen kurun dɔ fana taara i dafiri olu ka kɔbolo min bɛ n'o ye Kariba ale kɔnɔna na ye maa 94 o de tora o ko senfɛ min ye Marokukaw ka kunnafonidila min bɛ Marokukaw fɛ yen kunnafonidila min bɛ n'o bɛ Mediapart baara kɛ n'o o ye Neja Ibrahim ye ale taara sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kɛ ni Ceuta ko in ye ko Marokukaw y'a gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ ko sabula a donna k'a sɔrɔ visa ko a m'o kɛ a tɛmɛna Tanger de fɛ o tɛ waleya ye waleya min n'o y'olu sago ye min ye Ukrainekaw ye olu yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na sa ko sɛgɛsɛgɛli bɛ senna ka ɲɛsin dunko juguya ni yuruguyurugu ma Ukraine min ye jamanakuntigi yɛrɛ ale ka dangan ye k'u taar'o ka so ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ o fɛ yen sɛgɛsɛgɛli min kɛra o fɛ yen sa a nana ye k'a fɔ sa ko suyɛni kasa kɔni b'a fɛ musaka minnu bɛ di k'a olu caman yuruguyurugu Volodymyr Zelensky ko ka sɛgɛsɛgɛli in banba k'a sinsin yaasa ko ka se ka dɔn cogo min n'a taara sigira sen kan maa ko fɔlen ko u n'a gɛn ka bɔ baara la Chadi ale ni Faransi k'u segira k'u bolo di ɲɔgɔn ma tuguni wolomasiri tabaw ka sira fɛ baara in ale tɛgɛnɔ bilara bɛnkan senfɛ bɛnkan min bɛ tali kɛ sɔrɔdasi ko la n'o y'a sɔrɔ Chadi kɔni ma jɛn n'a ye fɔlɔ Faransi kana i ka daga sigi a fɛ i n'a fɔ a tun bɛ min kɛ kɔrɔlen n'o y'a ka base ye kabini avril kalo tɛmɛnen bɛnkan in b'a jira sa ko Chadi jamana kɔnɔna na Faransi sɔrɔdasiw bɛ se ka na kalan kɛ Chadi sɔrɔdasiw olu kunna hakilila fɔlɔfɔlɔ bɛ se ka kɛ fana min ye Kuyariadu bɛ se ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru olu fana bɛ se ka munumunu salo kɛ Chadi dugukolo kan n'o ye Faransi ka pankuru ye Irisi ale ni CEDEAO k'olu bɛna jɛ k'u bolonɔ bila sɛbɛnna jɛnka sɛbɛnnabila in sa Sergei Lavrov ale ye kuma in dangɛnɛmaya kununko ko bolodiɲɔgɔnma in bɛna tali kɛ min na sa o ye lakana ye ani k'a to fana min ye cɛfɔ ni kan bɛ se ka don cogo min na IS ale ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ yɛlɛmaba ko sabula min ye IS jamanakuntigi caman ye ale ni CEDEAO jamanakuntigi kulu fana kun tɛ ka bɛn nka nin waati laban in na sa a kun yira k'a fɔ ko CEDEAO jamanakuntigi caman olu yɛrɛ kun ye Irisilakaw jalaki bi k'u bɛ ka bɛnkan ɲini olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin bɛ dan sigi a ka bi